Sedu olu bɛ tɛmɛnin kɔ ka bɔ yen ne bɛ fɛ ka dɔn mamakɔrɔba bɛ yen o y'i mamuso ye musokɔrɔba fana bɛ yen wa u bɛɛ bɛ yen nɔ ayiwa an bɛ dugawu k'u ye halisa ala k'u mɛn an kɔrɔ an tɛ sɛgɛn u foli la o éducation ɲuman min d'i ma vraiment u y'u cɛsiri i yɛrɛ fana y'i cɛsiri an b'i fo k'i wale ɲuman dɔw la Sedu o bɛɛ tɛmɛnin kɔ ka bɔ yen i ye kalan min kɛ i b'a baara la sisan baara in ne bɛ fɛ k'i da don a la k'a walawala dɔɔni kana jigin ne na dɛ parce que a ka gɛlɛn i ka den fitinin ta ka bɔ faso la ka na n'a ye k'a ka k'i sago ye donc i bolo b'o baara minnu kɔnɔna na sisan ne bɛ fɛ k'i da don o la k'o walawala ne nin filɛli jama ye ani i ɲɔgɔnna minnu fana bɛ fɛ ka na tunga fɛ ka na kalan kɛ ka diplôme baw sɔrɔ. Donc ne bɛ baara min kɛ en français o ye responsable qualité niveau groupe. C'est-à-dire quand entreprise saba ne de bɛ a saba piloter ɲɔgɔn fɛ. Alhamdulillah. Donc ma baara ye min ye ka on assurer ka mɔgɔw ka baara nɔgɔya u bolo ka clients satisfait o de ye ne ka baara gɛlɛnma yɔrɔ ye et a bɛ tɛmɛ min fɛ o ye ka validation ok. Ça passe par des validations, des contrôles qualité, qu'à spécification validée, qu'à normes assurées. Donc pour que amanake trop produit qu'à de niveau qualité niveau satisfaisant. Donc à diversifier les noms. Bi bara principal est mis à mes machines agricoles ou des glands qu'à fabriquer. Machine agricole. Machine minnu bɛ sɛnɛfɛnw bayɛlɛma. C'est ça, machine minnu bɛ sɛnɛfɛnw bayɛlɛma. Minnu bɛ ɲɔ gosi ka malo gosi. Ka yiribulu ni fɛnw fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Donc an bɛ olu de dilan. N'i y'a ye i b'a fɔ ko a ka gɛlɛn. Effectivement a ka gɛlɛn dɔɔni. Awɔ. Mais an ye kalan min kɛ. O de b'an bila nin na. Kosɛbɛ. O de y'a nɔgɔya an bolo. Tiɲɛ don. Et puis an ye expérience min sɔrɔ kɔfɛ o de b'a nɔgɔya kosɛbɛ pour que an ni bɛɛ ka se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Tiɲɛ don. Sinon mɔgɔ 80 ka bɛɛ ta d'i ma ka bɛɛ sago d'i ma mɔgɔ si kana mankan kɛ a ka kɛ hɛrɛ kɔnɔ c'est pas facile. Sedu o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ yɔrɔ i bolo b'o baara in na i ye kalanba min kɛ i bolo b'a baara la est ce que i y'a jigi don n'a nata i bɛ taa ni mansinba ninnu fana ye ka taa entreprise fana créer Mali la ou bien i b'o fara entreprise dɔ in kan de. Bon o bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni de. Kosɛbɛ. Fɛn bɛɛ ye sababu ye ni opportunité sɔrɔla foyi t'an bali. Tiɲɛ don. Ka taa usine minnu bɛ yan bi a dɔnniya b'an na. Tiɲɛ don. A expérience b'an na. K'a ɲɔgɔn jɔ k'a ɲɔgɔn dilan. Kosɛbɛ. Mais moyen ko don. Quand on n'a pas les moyens on s'adapte. O ye tiɲɛ. N'a ma ɲɛ ko n t'a kɛ Mali la il faut que a ka kɛ ka ɲɛ. O ye tiɲɛ. Des bonnes conditions. O ye tiɲɛ. Donc ni opportunité sɔrɔla bien sûr qu'on va le faire. Don n'a nata Sedu ye mun ɲɛsigi ka a ŋaniya ni bɛnkɛ in ye ou bien mun de kun ka di bɛnkɛ yɛrɛ ye kosɛbɛ. Bon ne hakili bɛ min na ne bɛnkɛ ko ne ma don dɔ la k'a bɛ fɛ an ka Méditerranée tour kɛ bateau la. Méditerranée tour. Oui. K'o kɛ bateau na. Voilà. O ye kɔgɔji min filɛ nin ye a bɔ Espagne Maroc ni fɛn ninnu na min bɛ an ka continent européen minnu. Donc ni ko nɔgɔyara o de ka di ne ye k'o kɛ n bɛnkɛ k'o kɛ pour que k'a remercier. Sedu Male an ye témoignage dɔw sɔrɔ i kan ne ni aw an ka jɛ ka Sedu ka témoignage lamɛn. Salamu alaikum aw bɛɛ ni ce ka Serifula mɔgɔw fo ne tɔgɔ Fatumata Kamara Sedu n'an b'a fɔ a ma affectueusement Pison ne balimakɛ don n teri don n ka business kɛ ɲɔgɔn fana don depuis an fitinin an bɛɛ kɔrɔbayara ɲɔgɔn fɛ ale ni ne caman tancɛ san kelen de b'an ni ɲɔgɔn cɛ donc je peux dire que an bɛɛ ye fila ye mɔgɔ mun don depuis toujours il a une vision mɔgɔ mun don il savait ce qu'il voulait n'a kun y'a nin da fɛn mun kan k'a b'a kɛ
abake. Et peu importe obstacle mon témé, il est toujours visionné à la vision baka objectif quand toujours. Donc c'est quelque chose que nous apprécions là depuis Amphitini. Alors déjà son parcours scolaire en Castor de alhamdoulilah. Donc on a eu un très bon parcours scolaire. Faire nous permettait qu'à en placer déjà, peu importe en l'éducation qu'on a reçue non seulement à la maison et aussi à l'école, a permettait n'antaradien yoro en famille représentée ou en école fana représentée. Donc à tarane aux qualités ou des différences. Et ces qualités-là lui ont permis d'être aujourd'hui là où il est. Je ne t'aime pas non seulement en tant parce que c'est mon frère, oui, mais aussi c'est un très bon ami, avec moi. On échange beaucoup d'idées, surtout côté business, un partenaire fanado. Donc, ne fait mon non dans son domaine que makobe muna abolo fonyena avec conseil chamandia et vice versa. Na fana makobe conseil monona. Allez, c'est quelqu'un qui est timide. Donc mais moi je suis plus sur les réseaux. Au côté nous il m'appelle là-bas bon, il va donner tes nous on va faire auto on des réseaux moi en volu nyana bo sens. Donc, sa réussite, je ne suis pas du tout étonnée, je ne suis pas surprise parce que c'est quelqu'un qui savait déjà ce qu'il voulait. Donc, meto ka mon fo mo ni tarani hakilina muni ibe boso mon kodnala aka gele ira fili. Al ni fili là, ibe se ka fili bebe soro, on est humain. Ibe se qui est rattrapé au cours du chemin et alhamdulillah a tarani hakilina muni a hakilina nyana bolo ala barika ana ambokolo barika ani éducation sur kacha famille éducation B école éducation B génétique éducation B non. Donc alhamdulillah il a su mettre tout ça en œuvre pour arriver aujourd'hui là où il est. Munga gelen kosebe adamadiana ou te fin sur lidoroyi onia sur kaseka garder au fana c'est très très important et il a su faire ça. Départ Adam Nena, il est en train de percer, il va de haut, alhamdulillah. Obstacle manake chuko, il avance. Donc moi, en tant que sœur, en tant que ami, en tant que partenaire, je peux dire qu'il est une fierté pour nous, pour toute la famille Camara, pour toute la famille Mali, pour ses enfants. Et on le félicite encore beaucoup pour tout ce qu'il fait et tout ce qu'il est en train de faire. Et je ne pouvais pas être plus fier que ce que je suis de lui aujourd'hui. Un dernier mot, mon puce de puce. Sache que tout le monde est fier de toi et vraiment on te souhaite encore beaucoup de bonheur. Mon kadi ire de sukuni professionnellement alaka ateme obela. Tanti Dan, Papa Lassine, Maman Masokona, tout le monde. Anyere kele genyoron tata suko depuis sa tombe, paix à son âme. Allez de kuma mamso de kuma fama kone ne pison quand il voleur de Bagdadoudi, quand flare benundo, quand on était numange fio. Donc je suis sûr que là où elle est dans le paradis, Inch'Allah, elle est en train de nous regarder toi avec beaucoup de fierté. Je te souhaite beaucoup de bonheur et on t'aime très. Qui est une PME industrielle française. Nous avons 3 sites en France, un à Brie-Contre-Robert en région parisienne, un à Compiègne dans l'Oise et un peu plus au sud d'Orléans, à Pierrefitte-sur-Sauldre. Donc nous sommes organisés comme une PME avec énormément de services et Monsieur Mallet, Seydou Mallet, nous a rejoint en 2022 au poste de responsable qualité groupe. Donc notre métier c'est de fabriquer des pièces en plastique pour un grand nombre d'industries et un grand nombre d'activités. Nous avons donc 3 sites et donc nous sommes organisés comme une PME standard, on a énormément de services différents et donc nous avons embauché en 2022 Seydou Mallet qui a rejoint nos équipes en tant que responsable qualité groupe. Donc ça fait 4 ans que je travaille et que nous travaillons avec Seydou et je dois dire que c'est un grand plaisir de travailler avec lui et professionnellement il a vraiment apporté beaucoup et il continue, sa contribution au groupe est très importante. Je dirais qu'il a dans mon équipe, dans les gens qui travaillent avec moi, c'est vraiment un élément clé de l'organisation du groupe.
Et donc je suis très content de travailler avec lui. D'abord parce qu'il est très efficace et il apporte beaucoup. Sa fonction, elle est assez transversale, c'est-à-dire qu'il va dans les 3 sites et il a vraiment une fonction globale. Pour rentrer un peu plus dans le personnage Seydou Malé, il est très, très travailleur, très efficace, il est assez fin, c'est-à-dire qu'il comprend assez bien les problématiques d'interaction avec les personnes. Et donc c'est quelqu'un sur lequel je peux beaucoup m'appuyer également pour comprendre les fonctionnements de mon entreprise et comment on peut l'améliorer et trouver des moyens de progresser. En termes de motivation et de capacité de travail, il a une grande capacité de travail. Il est vraiment toujours prêt à nous aider, et il ne rechigne pas du tout à la tâche. Donc sa contribution est vraiment très bonne. Après, en tant que personne, j'ai aussi beaucoup de plaisir à travailler avec lui parce qu'il est très avenant, il est intéressant, on parle de beaucoup de choses. On parle beaucoup de l'Afrique. On sent qu'il y est très attaché. Même si aujourd'hui il a fait sa vie en France, donc c'est vrai qu'on parle souvent de l'Afrique, de son pays, et ça le concerne, et c'est intéressant. C'est pas la situation n'est pas facile partout en Afrique, mais c'est important aussi. Il diffuse une très bonne image de l'Afrique, et en même temps il est tout à fait intégré dans la société française. Bonjour, je suis Fabrice Lefebvre, responsable de production chez Orcaplast. Seydou est très compétent dans tous les domaines, que ce soit qualité ou même aménagement de poste ou tout ça, aucun souci. Ça me fait plaisir de voir mes frères. Surtout mes mères Ni diyara n ye kojugu. I ye témoignage ninnu ye a ye mun de k'i la sisan? N tɛna kasi. Ayi kana kasi. Ni kasira an bɛɛ bɛ kasi i nɔfɛ. Parce que a ka di den wolomuso bɛɛ ye i k'i den réussir ta. Alhamdoulilahi, Ala k'a ɲɔgɔn nɔgɔya denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ye. Bon, ça me touche énormément. Parce que mɔgɔ minnu bɔra ka kuma, et ne n'olu de bɛ ɲɔgɔn kan don o don. Tiɲɛ don. Et je remercie beaucoup Mamie, parce que Mamie est un kɔrɔmuso ye. Et Allah. Et an y'an ka denmisɛnninya bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ndesan. Ne yɛrɛ tɔgɔ tɛ fa fɔ de ko Mamie Kamara dɔgɔnin. Et Allah. Alhamdoulilahi. Bi, et ne ɲɛ gana, n b'a wele. Mamie, e bɛ nin kɛ cogo di? Ne tɛ se nin na. Ne tɛ se nin na, ne tɛ se nin na. Kan'i occuper olu la. An b'a kɛ tan, an b'a kɛ tan, an b'a kɛ tan. An b'a kɛ tan, a bɛ taa. O bɛ ɲɛnabɔ ten cogo la. An ka foli bɛ Mami yɛrɛ ye kosɛbɛ. K'a Kamara. Donc, après un collègue Mboraka Kuma, ça me touche énormément. Parce qu'on passe beaucoup de temps ensemble. On a temps passé journée Kadia. 12 heures, 13 heures, 14 heures de temps. À mes braqueroles. Et, il y a photo na, nega baraika, font facilité. Ka fɛnw nɔgɔya. Ka font nɔgɔya. Nega relioré. On a font nɔgɔya ɲɔgɔn bolo. De manière industrielle. Parce qu'en kalan'o de la. Comment usine peut fonctionner, comment usine peut baraquer trop d'y gagner, efficacité tout le temps. Donc c'est ce qu'on vise. Et s'il plaît à Dieu, et mon rêve c'est de pouvoir aussi mettre ce service-là à la disponibilité de mon pays. Où il y a faux, mes collègues ils ont dit, ils se sont pas trompés. Et on est ici temporairement, on est en Nord pour un temps. On est en apprentissage, mais Kalang-là, on apprend. Et cet apprentissage-là doit servir pour l'Afrique. Parce que, c'est ce que j'ai dit à mes enfants.
quand tu as la peau noire, tu dois travailler 2 fois plus, voire 3 ou 4 fois plus. Parce que l'effort sera toujours récompensé. Est-ce que j'ai été confronté à des difficultés? Si j'ai pas connu des difficultés à proprement dit, parce que Madala, j'ai toujours cru en moi. Ça me touche pas. Donc c'est ce que je préconise aussi. Et en me fait que il faut bien faire. Parce que regrette au-delà. Parce que ni manier, quand me baraque, ni kodon, il faut que tu puisses dire, mais c'est que la fin fait que tout ce qui était dans ma capacité, j'ai fait. Limiti bébé là. Ante c'est que la fin beke. Mais, n'a même mis que, n'a même mis maîtriser, on va au bout. Et on fonce. Donc, Seydou, n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ fana, mun ne ka di Seydou ye hadamadenya yɛrɛ la, mun ka di Seydou ye kosɛbɛ? Mun ne ka di ne yɛrɛ ye kosɛbɛ? Min ka di ye kosɛbɛ? Min ka di ne ye, an filɛ nin ye o kɛnɛ de kan. Kosɛbɛ. C'est-à-dire que ma famille, qui est entourée mɔgɔ ɲɛnamaw na, mɔgɔ kɔnɔjɛlenw, minnu tɛ siran k'a f'i ye, i bɛ sira ɲuman kan, i bɛ sira jugu kan, k'a f'i ye k'i ladi. Donc, min ka di ne ye o y'o de ye. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ, ka fêtiw kɛ ɲɔgɔn fɛ, bɛɛ ka t'i ka baara kɛ, an ka profiter. Parce que an bɛ mun ɲini tuguni? O ye tiɲɛ ye. An ka jɛ ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ, hɛrɛ kɔnɔ. O ye tiɲɛ ye. Ani ka en profiter. Quand en balimaw ka conseil ta, et puis on fait nos conseils ou dit en droit ou accompagner. Ne vaut de fois toujours. Nimi moro benela. Moi je suis toujours disponible. Donc il est stage nini, il est fait nini. Quand il y a galère nous sur le stage nini ni baraninu na. Neta nini ndoro nous mena le coffre. Loko galère nous ronson. Donc min ka di ne ye, an bɛɛ ka entouré ɲɔgɔn fɛ, an ka jɛ ka fɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka ɲɔgɔn accompagner, parce que dɔɔni dɔɔni de don. O ye tiɲɛ ye. An bɛ niveau min na bi, an bɛ se ka tɔw sama ka yɛlɛ, et puis olu dɔw minnu b'an sanfɛ olu fana b'an sama. Tiɲɛ don. Ka ɲɔgɔn dɛmɛ fo ka taa se. Tiɲɛ don. Min man di ye ne bɛ fɛ k'o dɔn sisan, an bɛ sɔrɔ k'an ka invité filanan wele n'o ye Fatumata Kulubali ye. Ne na aw an ka jɛ ka Fatumata bisimila kɛnɛ in kan. Min man di ne o ye hypocrisie ye. Hypocrisie. O bɛ fɔ bamanankan na ɲinci wuluya. Et puis mɔgɔ ko yɛrɛ tɛ. C'est-à-dire que n'an bɛ fɛn fɛn kɛ, an k'a kɛ tiɲɛ kan. Tiɲɛ don. An k'a kɛ jɛlenya kɔnɔ. Mɔgɔw b'a fɔ ne ma kuma dɔw la ko tiɲɛ jalanfɔ tɛ fɛn ɲɛ, a tɛ tan. Bon, qualité do, défaut do. Mais moi je considère que n'i kɔnɔ jɛya ka fɛn fɛn kɛ, i kɔnɔ jɛlen, hali n'i y'a ŋaniya sigi, a ka ca Ala fɛ a bɛ nɔgɔya. Tiɲɛ don. Donc an bɛ fɛn fɛn kɛ, an k'an kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye, an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ o de kɔnɔ. Tiɲɛ don. Donc o de y'a to hypocrisie a man ne. Donc Monsieur Malé, Oui. I ko musokɔrɔba bɛ salle kɔnɔ. Ni Ala sɔnna ma ne bɛna tila ka se musokɔrɔba ma a ka témoignage dɔɔni kɛ ne ye I ka ko la. Mais n'a balimakɛw nalen don ne bɛ fɛ micro ka d'u ma u fana k'u ka témoignage kɛ u denkɛ ka ko kan. Kuma daminɛ ni bonya segin kɛli ye masaba Ala ma min ye bi don in jira an na. Alhamdulillah. An ka se nin kɛnɛ in kan ka na n denkɛ ka émission kɛnɛ kan ka na témoignage k'a ye. Bon témoignage in ne bɛ min fɔ an denkɛ ka ko la. Bon communément nous on l'appelle Pisson. Bon c'est un nom affectueux qu'on lui donne. Bon c'est un enfant qui a été très bien éduqué. Compte tenu de son comportement vis-à-vis de ses oncles, on voit que vraiment qu'il arrive à ce niveau, c'est pas une surprise.
Bah, avec un coup comme un programme de longue date. Bon, ne veut se contrôler l'effort. Et de lui donner encore plus de conseils. Lui dire de continuer sur cette lancée. Et qu'on a d'Oubaye. Et que Dieu lui ouvre beaucoup plus de portes. Amin ya Rabbi. Voilà. Sani. Il y a un évitara au suite à soleil. Il n'est jamais disponible. Barakela avec les barades de la choukli. Ndeysaan. Occupé à demain, quoi. Alhamdulillah. Mi do ka kosebe. Fra fem dem ne ta jara kosebe. Ala ka barka do akun. Amin ya Rabbi. Ko chama ya bulu vraiment ala. Amin. Amin ya Rabbi. So siru ko ni pumata ala quoi. Ni febe ka ko ni do udi. Vraiment mo do adama dindo quoi. Kosobe. Mo ina mando. Bambu kosebe. Alhamdulillah. Barka do akun. Amin ya Rabbi. Amin. Au Camara. Et puis il est disponible pour tout le monde. Il m'en a vu wati o wati. Il est là. Alhamdulillah. En baby para là, en biboli, en dendo, en terido. Ndeysaan. Feti manake, feti baby take ale kaso. A ta plaigner foi là. Ana muso na ka demaya o. Ano ko ni se ka mu fo. Vraiment ni bi do kai. Dunia ni fayala ni bi do kai. Ndeysaan. Alibi alaka afanga se ka temeni beka. Amin ya Rabbi. Amin. Alibi alaka sabali dama. Amin ya Rabbi. Amin. Vraiment o de nekta kunyoji. Seydou. Oui. Ni an bɛnkɛw ka foli ni duwawu ye ka k'i ye I fana bɛ mun sɔrɔ k'a lasegi bɛnkɛw ma yani an ka musokɔrɔba yɔrɔ ɲini k'a ye. Vous remercier. Awɔ. Vous remercier. Vous fo fɛnɛ. Donc an bɛ fɛn fɛn la. U fɛnɛ sababu don. Tiɲɛ don. Don o don an bɛ ɲɔgɔn fo don o don an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. Olu de b'i ladi. Mɔgɔ si kelen tɛ taa ɲɛfɛ. Tiɲɛ don. Fo dɔ ka k'i kɔfɛ k'i pousser i bɛ pas prêt. O ye tiɲɛ. Olu de b'i lawuli. A gɛlɛyara cogo o cogo ni y'u fɛn fɛn wele. U bɛ wuli ka na. Ndeysaan. U ye fɛn fɛn fɔ. U fɛnɛ b'a ɲɔgɔn kɛ ne ye. Ndeysaan. Donc n fɛnɛ b'u fo. K'u bɛɛ ni ce. U bɛ baraji. O diyara n ye. Ne bɛ fɛ u ka mikoro di musokɔrɔba ma dakurunya damadɔni ne bɛna musokɔrɔba fana ɲininka Seydou ko la. Ok, problème t'a la. Ne ba I ni ɲɔgɔn kuma. Kodi baasi t'i la. Alhamdulillah, ala tano. Ne bɛ fɛ ka dɔn tɔgɔ duman jamu duman. Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An bɛ bɔ ka ni jama sanuma in bɛɛ fo. Fatimu yɛrɛ n'a ka jama sanuma in. N'o ye hinɛ jama ye. Vraiment exemple ɲumanw don n b'olu fo. Tiɲɛ don. Ala y'a ani Seydou bɛɛ kɛnɛ kelen kan. A kɛra wasa ye a kɛra sewa ye. N bɛ bɔ ka Serifula fo. Ka BKS fo. Ka Jaspo Vision fo. K'e yɛrɛ fo. A diyara n ye. A diyara n ye. Amina Rabi Ami. Jama bɛɛ lajɛlen fo. Ami. Min bɛ bamanankan mɛn min bɛ tubabukan mɛn. N bɛ bɔ k'an buramuso fo. Là, je te salue infiniment pour le soutien pour mon fils. Alhamdulillah. Je tɔgɔ ye Maladɔ ye. N jamu Kamara. Maladɔ Kamara. Maladɔ Kamara. Awɔ. Ni Isu bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. N b'a dɛmɛ ka mɔgɔw choisir. K'an bɛ thème préparer ɲɔgɔn fɛ. Kosɛbɛ. Isu ye mɔgɔ ye. A ka baara ka d'a ye. Tiɲɛ don. E de ye Seydou ba ye. Émission daminɛ ni ɲɛna f'an bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ ma. E bɛ se ka mun fɔ ne ye Seydou ko la ka fara I balimakɛw ni a dɔgɔninw ta kan. Ayiwa ne bɛ bɔ ka Ala fo. Ka denbatigi bɛɛ fo. Tiɲɛ don. Ka n balimakɛw fo. N sinjiw. Parce que ale yɛrɛ bɔra k'a fɔ a ka kuma kɔnɔ. Depuis a tile 40. N'an b'an kɔrɔkɛ fɛ yen. O de y'a lamɔ. Ndeysaan. O muso de y'a lamɔ. Donc ne a ma deli k'a fɔ ne ma mama. Hali ya tubabu y'a fɔ pourquoi e t'a fɔ I ba ma mama. Ne ko n k'u k'a to yen. Ne tɛ a ba ye. Walahi ba ninnu jɔra ye. Tiɲɛ don. Don fana ni bi tɛ kelen. O ye tiɲɛ. Bɛnkɛ min jɔra k'a ta. K'a kalan. K'a don a ye visa sɔrɔ cogo min kana m'a dɔn. K'a ka école sara. Castor la depuis jardin. Fo Castor. Ka taa lycée technique la. K'a bila ka na k'a billet ta ka d'a kan. Muso yɛrɛ ka na installer. Ndeysaan. Donc
ne yɛrɛ tɛ ba ye quoi ne kɔni a bɛ ne wele mami min na o place accepté awɔ alhamdulilayi kɛ quoi n'ala ye min kɛ dɔrɔn o ka ɲi bɛ mun de sɔrɔ k'a fɔ denmisɛnnin tɔ minnu bɛ nalen k'u bɛna kalan na yan nɔ i bɛ se ka mun sɔrɔ k'a f'u ɲɛna dakurunya damadɔni dɔrɔn ne bɛ min sɔrɔ k'a f'u ye Seyidu yɛrɛ kama ekɔliden caman pasera ne fɛ yen ayiwa alhamdulilayi n'a bɛ ekɔli la a bɛ ne wele dɔrɔn n bɛ soli ka taa aéroport la n bɛ taa dɔw kunbɛn ka na alhamdulilayi rabil alamina u bɛɛ ye jɔyɔrɔw sɔrɔ donc n bɛ fɛ k'a fɔ ekɔlidenw ye dɔrɔn k'a fɔ ko condition k'i bɛɛ se b'i somɔgɔ ye wagati min tiɲɛ don ni i bɔra ligisi la ale mɔna hɛrɛ la tubarikala alhamdulilayi an bɛ ala tanu ale ka nali yɛrɛ kama hali yɔrɔ dira ma ma sɔn ka taa ni nana taa donna ye cité kɔnɔ a kana na taa compagnie dɔ ta a ka fɛ donc ne yɛrɛ ye privé o de la alhamdulilayi cousin fana nana ka fara an kan alhamdulilayi o fana tilala kalan na a ye jɔyɔrɔba sɔrɔ merci beaucoup i ka témoignage la a diyara n yɛrɛ ye ala k'an ɲɛ mɛn aw la